El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe onamanta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na dugutri ni war dafara e passé daka kasrad nama sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi iyere ta sita sidi ka numéro flani warici war sera allo ye war soro o nyena tiere la koni sama be maminye konkomiti goshi ngonga sama mone iyere ta asongo ka nogoni mali warci sira be depo e fuye warbe ci funi application e wa bosara e musaka fitini ye sama mone jini kurambe sara na e credit ubeta na e sani fere beke na e sama mone ni yaw mali yaw taye aya chifle kan galumbonda Kabeni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe forogo chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a forogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o forogo ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani
bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert Rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se Ngolon na i Komakɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert Rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert Rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min alamisa ye février kalo ale tile 13 ye bi ye san 2024 keba donba yi waatiba yi a bɛ k'i sɛnsɛn ka na an ye lakɔlɔsili kɛ sunkalo tɔ tora tile 15 ye keba an ye munumunu dɔ kɛ sugu kɔnɔna na kunun ni bi sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ an ye sɔngɔ fɔlɔ min ye n'o bɛ ka yɛlɛ o ye batiri pano a n'a maɲɔgɔnlɔw dɔw bɛ ka fara olu sɔngɔ ka yɔrɔ caman na an y'o lakɔlɔsi filanan ye mun ye da dumunifɛn minnu bɛ yen ni maaw mago bɛ se olu ma k'a daminɛ tulu ka taa se nɔnɔmugu sugu o sugu ka taa se lipton kangaliba hali ala ma taa lemurukumuni min tun den damadɔ bɛ feere 100 bi u taar'o kɛ den 5 100 ye keba anw ka jamana kɔnɔna na ko 100 sarada la 90 de ye silamɛ ye n'i ma fili feerelikɛla in fana bɛɛ lajɛlen ko k'u ye silamɛ ye bato min fana natɔ o fana ye silamɛw ka bato waati ye mun bɛna ni sɔngɔ gɛlɛya in ye mun bɛna ni dugu gɛlɛyali in ye mun bɛna ni fɛn jugu ye an ka jamana kɔnɔ keba nɔnɔmugu dɔ tun bɛ yen anw bɛ ka bɔrɔ san yanni décembre wagati cɛ ani novembre kɔnɔna cɛ a bɔrɔ tun bɛ sɔrɔ 2000 ani 300 kunun ko a taara yɛrɛ sɔrɔ 2000 ani 800 na 300 u y'o de fara a kan o kɛrɛfɛ u bɛ mun fɔ ko fɛnw tɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ yan keba ko an ka jamana kɔnɔna na ko maa si kana don ni makɔrɔni ye ko makɔrɔni minnu b'an ka jamana kɔnɔna na k'u k'o feere nka sugu kɔnɔna i bɛ tiɲɛ dɔn wa makɔrɔni dɛsɛlen don han f'u ka fɛɛrɛ wɛrɛ de tigɛ u ka jateminɛ kɛ jɛkulu min sigilen don k'u bɛ sɔngɔw kɔlɔsi u ka wuli ka don sugu kɔnɔ sunkalo ma don fɔlɔ an n'a tɔ tora tile 15 ye minɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla fan bɛɛ fɛ ka ban n'i ye fɛn o fɛn ta i b'a sɔrɔ ko o ka jugu n'a kɔrɔlen keba hali ala ma taa kangaliba u y'a fara a kan citronelle u y'a fara a kan ntomi u y'a fara a kan dabileni u y'a fara a kan ɲamaku u y'a fara a kan yɔrɔ sukaro kɛrɛbɛ tɛ o ko sukaro bɛ bɔ an fɛ yan k'o de ye 120 ye keba o tɛ ye ɲɛ yɛrɛ la kuma tɛ ko ka t'o san a bɛɛ ye ko an nana nin de ka bɔ kɔ kan minnu bɛ yen k'olu ka baara bɛnnen don n'i ma keba ne hakili la u kan ka wuli k'u jɔ sisan de parce que sunkalo bɛ taa se yɔrɔ o yɔrɔ mali la ni mɔgɔw na se ka sanni kɛ an yɛrɛ bɛ kule la ko wari t'an bolo gɛlɛya b'an kan mɔgɔw t'a dɔn b'u komi ka t'u ja yɔrɔ jumɛn n'a fɔra ko hali ko yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ sɔngɔ bɛ yɛlɛlen don yɔrɔ malo tɛ se ka mago la mɔgɔ tɛ se ka maga jaralakaw ka fɛn in na a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ni sɔngɔ yɛlɛ la tulu bidɔn min tun bɛ di maaw ma 4000 keba o kɛra 5000 ani 600 de 1000 ani 200 o y'o de fara a kan yɔrɔ dɔw la
o lafiya bɛ min an bɛɛ ko k'an ye silamɛ ye k'an bɛɛ lajɛlen ka hinɛ ɲɔgɔn na ko sunkalo ye hinɛ kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don ko min ye an ka sabali anw laban na taa sunkalo kɛ sibiw parce que sala ka yɔrɔ la ye kiba fɛn tɛ fara fɛn kan ye o lemurukumuni b'olu bolo ye citronelle b'u bolo jaba yirani mugu b'u bolo a tɔgɔ ye di gari bɛ yen tapioca bɛ yen cɛkɛ bɛ yen tigɛdɛgɛ bɛ yen mun wɛrɛ bɛ a tɔ tora mun ye tuguni ni malo ni fɛn tɛ nalafɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen a sɔngɔ ka nɔgɔn tamati bɔlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka nin si de tɛ se ka san bamakɔ yan an b'a ɲini maa minnu bilalen don nin baara ninnu na u ye layidu min di an ma yan ko sɔngɔ ti yɛlɛ u ka wuli k'u jɔ sɔngɔw yɛlɛla wa fantan tɛ se ka sanni kɛ sugu kɔnɔna na bi dɛ fantan tɛ se ka sanni kɛ sugu kɔnɔ bi dɛ u ka wuli u ka t'u lajɛ u k'a jateminɛ fɛɛrɛ minnu fɔra k'u sigira sen kan yaasa sunkalo ni sɔngɔ ka to o cogoya la u ka taa lakɔlɔsi u k'a jateminɛ an b'a ɲini an balimaw fɛ k'a ɲini an sinjiw fɛ k'a ɲini an limanaw fɛ minnu ko k'olu yɛrɛ ye silamɛ ye minnu ko k'olu ye diinɛtigi ye minnu ye jagokɛlaw ye minnu ye nafolobatigiw ye keba u ka sira ala ɲɛ u kana na gɛlɛya fara gɛlɛya kan n y'a sɔrɔ i ka cɛnin na lefu ko dɔ nana ko a bɛ ka ale nana k'u ka ɲale ma fi sabili la ko k'olu salen don ka ban koyi ko cɛ k'a ko bɛ mugu de cula ko e bɛ ka fɛrɛlen o fini bɛ kana e fɛnnen don ntɛ olu bɛ min dun u bɛ k'o de ɲini wa bi bamakɔ mɔgɔ caman bɛ min dun mɔgɔ bɛ k'o de ɲini keba o fana sɔrɔli ɲɛmaaw ka n'u sigi k'o filɛ u bolo dɛ u ka wuli k'u jɔ dɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la an y'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye sanji ale ye kɔlɔlɔ min se an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka o ko kunbɛn banki mondiale ale ko sa ko an ka marabolo 19 maa 343 999 olu bɛna dɛmɛ don olu ma keba min ye sefa wari miliyari 44 ye u bɛna o di yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan baara mun bɛna to sa sanji gɔlɛya sera maa minnu ma mali bolofaraw bɛɛ lajɛlen na ka se ka olu magɛn n'o ye o baaraw olu ɲɛfɔli kɛra yaasa min ye musaka in ye a bɛ se ka bila sen kan cogo min na maa tɛni soma abubakari jara ye keba a n'a ka cɛdenw u y'u bolo da maa dɔ ka sa n'a si bɛ san 51 na maa kofɔlen tun ɲininen n'u fɛ a mɛnna dɔrɔgu kisɛ a bɛ fɔ ma ko japazan jazepan sakɛ keba n da ka fɛn ninnu tɔgɔ dɔn dɛ e yɛrɛ ka cɛ dɔ tɔgɔ bɛ o yɛrɛ ni dɔrɔgu tɔgɔ bɔlen don ko min ye jazepan ye o kɔnpirime 2,441 o de yera cɛ bolo a b'a fɔ ma ko tramadol o 1,020 o de yera a bolo minnu bɛɛ lajɛlen kuru kelen kelen bɛ taa garamu 225 la manafima o 90 tun b'a bolo o falen no fɛn na fɛn minnu ni o tɛ se ka ɲɛdɔn wa min ye a ka maɲɔgɔnlɔnw fana kun ka ca koyi keba fɛn dɔ b'a bolo u b'a fɔ ma ko serpent o fana o fana tun bɛ a bolo sigarati o pake 121 o de tun bɛ a bolo min ye karitusi 48 ye donso marafa o fana tun bɛ a bolo ka taa fara min ye farafin yala furaw olu caman bɛɛ lajɛlen yera kamalen bolo kapitɛni soma abubakar jara n'a ka cɛdenw olu jɔyilakaw fɛ yen olu kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka maɲi ka tɛgɛ k'a kan sabula a kun ɲininen na ninnu sugu bɛ dugu ci o ni nin amara jakite ɲɔgɔnna bɛnna o ye ko bannen o o y'an da ye so ala ka sababu ɲuman k'an ye n'an bɔr'o la jɛkulu minnu bɛ sigilen don sen kan sa ko se ka marifa minɛ maaw la keba ko bɛna ɲɛfɔli daminɛ DDR min ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale ka kibaruya kɔfɛ sa maa 3,000 in ko a kibaruyaw bɛna di i b'a dɔn k'a fɔ ka kɔ bi ɲɛ min ye Baɲaŋara gouverneur ye Olivier Jassana colonel major ale tun ye laseli kɛ nin ko in kan koyi k'a ɲɛfɔ dugudentɔw ye k'a fɔ kafotigiw ye k'a fɔ musokuntigiw ye k'a fɔ kamalenkuntigiw ye baara kan ka kɛ cogo min na ka se k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ
faamuyali se ka k'a ala cogo min na n'an bɔra ye keba M5RFP Malikura n'o ɲɛmaaya ye Modibo Sidibe bolo olu ye saamɛ foli ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ fɛɛrɛ min bɛ M5RFP Malikura bolo ka taa fara u ka wulikajɔ nataw ka sa ani jamana kɔnɔna na baaraba minnu kɛra ni saranganama kɛ maaw la Modibo Sidibe y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin ɲɛfɔ kunnafonidilaw a y'a ɲini u fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa jamana basigi a n'a lafiya u bɛ se ka sɔrɔ cogo min an ye a fɔ sɔgɔmada in na fana keba min ye Ndemugukaw Segu mara Joyila mara olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don sa ka premier ministre kɔnɔ sini n'Ala sɔnna ma sɔgɔma an da don la baara min na kɛ cogo min ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma premier ministre ale ka Segu taga ani Joyila taga a baarabaw bɛna kɛ cogo min na kɔkan kibaruyaw la Benenkaw k'olu ka lasigiden wele lasigiden nin kalo in tile fɔlɔ ale taara Niger dugu dɔ la sa n'o o ye Gaya ye ka taa yafa deli dugudenw fɛ koyi k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen ye u bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ye min ye maa kɔfɔlen ye sa n'o ye Gilda Akonda ye ko ale ka o waleya min n'a y'o kɛ ko ma diya a ka jamana ɲɛmaaw ye dɛ keba u ko k'a ka segin so k'a ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ko u y'a wele k'a y'o min kɛ k'o ma diya u ye kɔkan kibaruya la hali bi keba bi Senegal wusulen don dɛ ne m'a fɛ ɲɛna ko jɛgɛ wusu ka di tɛgɛ wusu ye wa Senegal Macky Sall tile la ko baaraba minnu kɛra musakaba minnu dunna u ka sariya so bolofara min bɛ n'a fɔ ma ko Cour des comptes ni a so y'a ɲɔgɔnna sigi an yɛrɛ fɛ ka kɛ ni sariya sumakura ye keba k'u y'u ka papiye bɔ k'a bi tabali ka kununko dɛ papiye in kɔnɔna na ko wari min dunna ko maa tɛ se ka hakɛ yɛrɛ fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko Macky Sall ka jamanakuntigiya san 2019 kana se san 2023 ma bi wolofaw ka dugu kɔni kɔnɔna na bi Dakar kuma min bɛ bɛɛ da keba o ye ni musaka ko in de ye wari darawuli ka bon cogo min na a donna fɛn minnu na jamana nafolo tara kɛ ka kɛ kɛnyɛrɛ ye fɛn minnu ye ka kɛ maaninkelenw taw ye ka du jɔ u yɛrɛ ye ka kabilaw jɔ u yɛrɛ ye ka mobili feere yɔrɔ ni mobili san yɔrɔ ni fɛnw ka du ni fɛnw caman jɔ u yɛrɛ ye keba o de bɛ sɛbɛn in kɔnɔ Ousmane Sonko yanni Cour des comptes ka kuma cɛ ale tun ye nin fɔ n'o y'u ka fanga ɲɛmaa ye bi premier ministre a ko ko kabini kuma caman ale y'a yira k'a fɔ ko jamana nafolo jamana so jamana ka hakɛw k'u bɛɛ lajɛlen kumanalen don a ma bi kɔni min ye Dakarikaw fɛ ye nin kuma de bɛ sen na keba dunko juguya ni yuruguyurugu an kelen fɛ yen tɛ Ghanayɛnw fana fɛ yen min ye Ken Ofri Atta ye na ale tun ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa ministre min bɛ musaka ko kunna k'a ye duuru don fiɲɛ na procureur kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Ghana kɔnɔna na ka kɛ ni dunko juguya ni yuruguyurugu ye o de ye kibaruya don ko maa kofɔlen k'u y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna n'a ɲininka k'a sababuya kɛ musaka ko ani jamana kibaruyaw kɛra cogo min na ko k'a b'o don fo bi wa k'u bɛ k'a ɲini a ye n dɛba dɛ Ghana mana bolo u bɛ taa Côte d'Ivoire don ou bien Burkina o tɛ yan a kɔni bɛ se ka taa a dɔw fɛ yen nka i bɛ fɛ yen kɔni a mɛn dɔ man di yɛrɛ parce que i bɛ ni ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o tɛ premier ministre des finances kɔni kɛlen ka duuru don fiɲɛ na ko sigana kɛra ɲininkali kɛra ka musaka dɔw kɛra cogo min na k'a ka n'o ɲɛfɔ a y'i yɛrɛ ta k'i sen fa tayi ko n'a fana ma moto taxi ta dɛ o de ka teli sisan o keba Tchad gouvernement falen kɛra ye keba min ye premier ministre ye yamaruya dira ale ma k'a ka to a nɔ na nka maa min bɛ yen n'o kɔni kun ka kuma kun ka ca kosɛbɛ n'o ye Abdurahmane Kulama ye u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre keba ko maa caman ye bɔforola kuma ta ka ɲɛsin ale ma min ye ministre kɔrɔ in ye kuma caman waleya minnu tun mana kɛ ale tun bɛ bɔ ka kuma nka ko nin waati in na maaw bɛ ka kajibina nkalon ta ka d'a la u ka jamanakuntigi ka kumakɛyɔrɔ ale ni jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ olu bɔra ka kumaw bɛɛ lajɛlen nkalontigiya kununko ko nɔminɛli foyi ma ta ka ɲɛsin a ma wele kiiri la a ma wele bɔgɔ jeninen kan foyi tɛ bi min fɔlen don k'a fɔ ko o ye ɲangini ye k'o talen don ka ɲɛsin a ma wa maa minnu bɛ ka waleya ninnu fɔ fana ko a ma bɔ olu ka jamana kɔni o fanfɛla la keba kabi n ye nin cɛ in ye don min na ni y'a f'i ɲɛna ko a ko attaque in tɛ terroriste ye n'a kɔnna ka kuma marifa tun b'a bolo marifa tun t'a bolo i sɔrɔdasiw ka ko la i tɛ pan i b'i to olu de ka kuma e tɛ sɔrɔdasi ye i t'u ka jatew kɔnɔna na fɛn min bɛ sen na e t'a dɔn e ko maa minnu don k'e b'u dɔn
y'u bɔrɔ n'u fɛnw fɔ kɔnɔ ni yɛgɛyɛgɛ jugu b'a fa ca yɛrɛ kɔnɔ gabɔnkaw fɛ yen gabɔ keba u ka faaba Libreville tɛ wa ko kurantigɛ bɛ yen dɛ Brice Oligui Nguema ale tun taara wari don pano la ko pano ninnu bɛ ka dɛsɛ bi kurantigɛ min bɛ ka na k'u ko u bɛ k'olu tɔgɔ tiɲɛ de ko sinon k'olu ye baara min kɛ k'o baara kɔni ko bɛɛ b'a dɔn k'o ɲɛna ko nka ko ni kurantigɛ in ye maaw ye maa minnu bɛ ka sabotage de kɛ ka taga ɲɛsin olu ka fanga ma ko n'o tɛ k'ale ye baara min kɛ a ye minɛn min san a ye wuli ni ka jɔ minnu kɛ nin waati laban ninnu na kɛba ko kuran man ka tigɛ Libreville kaw la u kɛra an ɲɔgɔnna ye heure fila don olu ta heure fila an ta heure 8 olu ta heure 2 ye ko jamanakuntigi ko sa ko nin ko in k'a bɛna fu sira dan na RD Congo kaw fɛ yen keba min ye République démocratique du Congo ye ale jamanakuntigi danga ko waati min na kɛlɛ ni ko ndayinnen don kosɛbɛ k'ale kɔni taara fo kɛlɛkɛcɛw kɛrɛfɛ dɛ Kivu kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ko min ye san 2022 ye ko n'o bɔra la kɔni ko maa si tun ma Kongo ɲɛmaa ye nin kɛnɛ in kan ye taa ni ka segin in kɛra cogo di a y'a wuli ka jɔ kɛ ni mun ni mun ye k'a kɔni segira ka na sabula ale fana a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o ka jamana lakanako la ale République démocratique du Congo kelen kɔnɔna na keba maaw bɛ k'u bolo fila da kun ka kule jɛkulu minnu bɛ yen n'u b'a fɔ kuma o kuma ko droit de l'homme droit des femmes droit des jeunes droit des enfants ko Trump ye wari tigɛ yɔrɔ min k'a bɛɛ lajɛlen kɛra gɔn kelennabilaw ye République démocratique du Congo ko ni fɛɛrɛ ma kɛ kɔni ko nin ye miliyɔn ni miliyari bahirikaw de taatɔ ye jiw ye ja ninnu yɛrɛ ka droit ko in tɛ tiɲɛ ye o keba u kɔkɔrɔma donnen de don États-Unis de fɛ o de bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sinsin n'an bɔra yen an bɛ taa Zambi olu ka wasaden dɔ bɛ yen o ye Tasila Lungu ye ale yɛrɛ kɔni Kasawakaw fɛ yen u ka jamana faaba kɔnɔna na sa Lusaka u ye tɛgɛ k'a kan ye a nalen ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen taama na maa kofɔlen a minɛna jɛkulu min fɛ sa maa minnu bɛ dɔrɔgu ko kɔlɔsili kɛ k'a ɲɔ minɛnen don bi sabula k'a yira k'a fɔ dɔrɔgu wari bayɛlɛmali ani ka wari ta k'a caya k'a yuguba k'a walankata k'a yira o kow la maa kofɔlen a ka tɔn ɲɛmaw olu kɔni bɔra ka kuma k'a ma foyi kɛ a nɔ tɛ foyi la ko nin ye keleya ni juguya de kɔni talen ka ɲɛsin olu ka cɛbɔ ma a dun fana k'a kun labɛnnen don dɛ baaraba minnu tun b'a bolo a b'a fɛ k'olu bolo da cogo min na ko a ma se ka ɲɛ sɔrɔ n'an bɔra Zambikaw fɛ yen an bɛ taa Egypte jamanakuntigi n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye keba ale tun kan ka taa États-Unis kaw fɛ yen nka ko n'o y'a sɔrɔ Palestine Gaza ko n'o kuma kɔni de b'a la ko k'o ndaraki k'o di Amerikaw ma wa ko foyi m'a to ale ka se kɛnɛ kan ye n'u b'u lakana k'u t'u sigiyɔrɔ la ale bɛ o la nka k'a fɔ de k'u bɛ taa bayɛlɛma ka t'o don kuma kɔnɔna na k'ale taatɔ tɛ États-Unis an dun b'a dɔn k'a fɔ Egypte jamana min don a barika ka bon a jɔyɔrɔ ka bon kuma tɛ ani États-Unis ka bolo ni ɲɔgɔnmaw bila ko tɛ nka n'i ye a bannen ye keba olu fɛ yen diinɛ ko ale ni Palestine ko o tɛ tulonkɛ ko ye Faransiikaw ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don ka lakana ko ma jamana kɔnɔna na ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn min na n'o a bɛ fɔ o ma ko numan fan maaw ko ale bɛna na k'olu ka tɔn ɲɛmaa ye tɔn ɲɛmaaya in keba n'a y'o sɔrɔ k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye kalata nata in na sabula o kɛlɛ olu wulilen don ka jɔ bi min ye Faransi ale kɔnɔna na tɔnkulu caman olu b'a fɛ ka ɲɛmaayaw kurakuraya jamana kɔnɔna na min ye aw ka cɛ a y'a to fanga la sa a ka fisa anw ma o a ka vision ka ɲi ne m'a fɛ ɲɛna a mɛnna nka a ka vision ka ɲi awɔ ninnu sugu ka ɲi jamanakuntigiya la o n'an bɔra yen keba an bɛna so an bɛ taa so nka an sen kelen bɛ to kɛnɛma fo jedakaw fɛ yen an ka jamana minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ye ale bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan ye jɛrɛ min n'o ye diɲɛ silamɛtɔnw olu ka jɛrɛ o bɛ sen n'a ye baara ninnu kɔni daminɛna kununko a ko kun bɛ fori ni Ala sɔnna a ma sini nka Dafe ale y'i to o ci senfɛ sa ka se ka Maroc lasigiden min bɛ olu fɛ yen k'o bisimila min ye maa kofɔlen ye sa n'o ye Mohamed Mehdi Besayidi ye ale de kɔni ale n'an ka jamana minisiri min bɛ an ka Maroc jamana ale ka seko ni dɔnko kunna sa
ale n'u ka kunnafoni ko a b'o kunna ale fana kɛrɛfɛ sa min ye Abdel Salam ye u ka ministre seko ni dɔnko Egypte ta a y'o fana bisimila keba a ma dan o ma koyi jamana wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ bi bi in na n'u ni Mali bɛ ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ dafe silamɛ jamanaw la a n'olu caman ye ɲɔgɔn ye hakili jagabɔ ka kɛ ka basigi ni lafiya bɛn ni kelenya yiriwali kuntalajan k'o ɲini dafe y'i da don o la kɛnɛ in kan sa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali kɔni ye jamanakuntigi ale ka miirinaw kɔnɔna na o de ye k'a fɔ sa ɲinan san ka kɛ seko ni dɔnko ye seko ni dɔnko nafa minnu bɛ sɔrɔ a la wulikajɔ ni baara minnu bɛ k'a la dafe nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ Mali jamana fana ko an ka da tugulen tɛ jamanaw bɛ se ka na baara kɛ nka min ye taabolo saba ye o b'an bolo a kɔni guloma ye min ye dafe ka fɔla ani maa minnu ye ɲɔgɔn ye tɔgɔ la ɲɔgɔn ye olu ka fɔla ko a ko u ma keba ko min ye Mali ye ko n'u ka nafati ko la k'u t'u sen don o la tuguni kɛnɛ ka ye a ye kuma ta a ye min kɛ kununko ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma jɛrɛ dayɛlɛli la baabu min tɛmɛna a fɛ a ka fɔra a fɛ an na tila k'an da don o la sini sɔgɔma kibaruyaw la keba Bamakɔ kɔnɔna na yan Palais de la Culture ale fara bi tew so min bɛ ale kɔnɔna na sa n'o o y'u ka sanfɛso ye Mali Reggae o tɛ wa Mali Reggae tɛ wa Festi Reggae ale ta ko mugana baaraw kurumo karili kɛra bi seko ni dɔnko maa ma falen fɛn b'an ka jamana kɔnɔ bolofara minnu bɛ yen ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛli kɛ sifin minnu bɛ yen n'olu ye ɲɔgɔn dan kɛ ka kɔnko in ɲɛ a bɛɛ lajɛlen kurumo karila k'a daminɛ bi la sa n'o ye février kalo tile 13 ye ka taa bila tile 15 la keba n'o ye sibiri nata ye regimanu olu na ɲɔgɔn sɔrɔ Badalabugu Palais de la Culture kɔnɔna na min ye tɛgɛrɛw ye dɔnw b'a la aw ka fɛn feere yɔrɔ ninnu fana b'a la dɛ o tɛ yan stand fana b'a la conférence fana bɛ a la ni Ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ a kɛnɛ kan sa an na o da o tulo kan sɔgɔmada in na baaraw kɔni donna Gise tun bɛ yen Jibiri Gise ale tun b'a ko kɛnɛ kan ye festival Sile Niger tɔgɔ nin ye mami ye wa sister mami a ko tigi t'ale yɛrɛ ye nin de Jibiri de Gise ye wa ale fana bɛ ka jɔnjɔn di keba kunu wasolonkaw bɛ labɛn na yafolakaw bɛ labɛn na min ye Umu Sangare a ye kunnafoni di ko a ka festival ta ko segina a bɔlɔ bɛna taa don yafolakaw fɛ i n'a fɔ san o san a bɛ kɛ cogo min ɲinan Laginɛ fan min bɛ yafola kɔnɔna na wasolon kɔnɔna na ko in bɛɛ lajɛlen talen don ka di olu ma Umu kɔni kumana kunu sabula a y'a yira k'a fɔ ko festival labɛnni festival baara a ma nɔgɔn a ye min fɔ ye an ka jɛ k'o lamɛn. Jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲinan san kɛ culture ka san ye a diyara anw ye a bonyana ma an bɛ min ɲini u fɛ u kana kɛ kuma ye u k'u bolo yɛrɛ de don culture kɔrɔ an ye dɔ kɛ culture kuma la mais an ka culture dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de Mali kɔnɔ bɛɛ ye gɔn kelen na bila ye an bɛ bori an fanga degun an b'an seko kɛ mais an mago bɛ jamana ka dɛmɛ na jamana ka kan k'i bolo don an fɛ parce que an bɛ baara min na a tile 3 kɔnɔ a bɛ ni min apaiser bɛɛ bɛ ɲina diɲɛ ko bɛɛ kɔ hali kɛlɛkɛla bɛ ɲina kɛlɛ kɔ a tile 3 kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ ɲinɛ ka ko kɔ jamana tɔw la u bɛ budget de voter k'a di festival kɛlaw ma mais n'an y'a fɔ k'anw bɛ nɔgɔsɔ la on n'est pas accompagné vraiment comme il faut ou bɛ sogo doni ka taa u bɛ taa kuma ça c'est beau c'est gentil o bɛɛ ye ko ye mais u k'a dɔn k'a fɔ ko ni u ma culture dɛmɛ ko culture bɛ da culture bɛ bi mɔgɔ caman bɛ festival kɔrɔta ni fanga ye u bɛ tila k'a bila u b'a bila ka boli k'u kɔ don parce que a ka girin fo jamana k'o dɔn anw ka section yɛrɛ n'o ye ministère de la culture ye a san 3 filɛ nin ye wari min tɔgɔ ye ko centime u t'a di fiwa ma o tɛ baasi ye section dɔw bɛ yen u se bɛ min na n'o ye télévision ni publicité ni fɛnw ye puisque festival ye fu ye u kɔni ka kan k'an dɛmɛ k'olu k'an ye an t'o sɔrɔ
parce que an y'a ku n'an m'a fɔ degun bi kan n'i m'a fɔ a tɛ furakɛ wa anw degunnen don han festival degunnen don festivalikɛla bɛɛ bɛ fɔ Mali kɔnɔ a degunnen don an bɛ boli su an bɛ boli tile parce que anw ka kɔnba don an fana bɛ se min na k'an jɔyɔrɔ kɛ jamana kɔnɔ ɲinan culture dira ma a diyara n ye u kana da kuma ma u k'u bolo don culture kɔrɔ culture ye coton de culture valeur ni pétrole valeur de bɛ taa n'a entretenira ka ɲɛ culture valeur ani sanu ni jama de bɛ taa n'a entretenira ka ɲɛ voilà o de tun bɛ ne fɛ k'o da yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'u fo san dédié la culture la k'a fɔ ko o diyara anw homme de culture ye a diyara anw femme de culture ye voilà festival a hakilina nana ne la ka taa n'a ye Wasolo parce que n y'a ye a bɛ ka jamanaw développer a bɛ ka yɔrɔw développer hali n'an ye exemple ta an kɛrɛfɛ yan Segu Niger bɛ daminɛ don min Segu ani bi bɛɛ b'a dɔn ko kelen tɛ bon festival Fiwa 108 ye min ye ɲinan mais n'i donna Yanfoyila bi e yɛrɛ b'a dɔn ko Yanfoyila ɲɛda changé donc vraiment ni donna n bɛ nisɔndiya min ye denmisɛnninw ɲɛ ka Wasolo n bɛ nisɔndiya min ye cɛkɔrɔbaw ɲɛ ka Wasolo ani cɛkɔrɔbaw bɛ na n ma musokɔrɔbaw bɛ na n ma o de bɛ ne bɔ c'est à cause de ça que j'ai envie toujours de retourner hali kuma dɔw la ni n ko festival ne sɛgɛn ka bon f'i mana bori ka bori mɔgɔw kɔ n ko ne sɛgɛnna cɛkɔrɔba in b'a fɔ humu a bɛ da Mayila o ni mana ni festival ni tile saba kɔnɔ wari min donna nin kun ne b'o lɔn i b'a kɛ tile 7 ne ko n ko tile 7 tile saba nin bɛɛ kɛ komi ne k'a bila ka bori kuma dɔw la tile 7 n tɛ s'o kɔrɔ donc du coup a bɛ joie min na minnu ye Wasolonka ye olu bɛ se k'o joie dɔ de exprimer o de ye ne ka récompenser faso kan na ayiwa kalo tile 20 ni kelen ana 22 Yanfoyilakaw fɛ ni Ala sɔnna ma festival Fiwa n'o ye festival international de Wasolo ye an na ye a kɛnɛ ka ye ni Ala n'a kɛra ma ko wɛrɛ k'an na kɛba a b'a fɔ sa ko k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 21 bi babu bɛ an bolo téléphone so minnu b'an ka jamana kɔnɔ u bɛ mun ɲɛ u ka baaraw ye mun ye ani Edemako thème ɲɛmaa n'o ye docteur Adama Traoré an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Orange nana cogo di a bɔra Icatel la cogo di ka kɛ Orange ye Maltel yɛrɛ fana y'a ka fɛnw sigi cogo di mun nana ni gɛlɛyaw ye hakɛ jumɛnw bɛ yen pour que mɔgɔ ka se k'a dɔn su in na don nɛgɛ kaɲɛ 21 an na baabu kɛ o kan a k'an bɛn sɔɔni. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 10 1 20